n'a fɔ b'a kalama cogoya min na a bɛ waati damadɔni bɔ ni jihadiste dɔ bɛ yen ni a tɔgɔ ko Amad Al-Faki ni ale tun bɛ Ansar Dine na a bɛ CPI bolo CPI min ye diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o kiiritigɛ bolo ye o kɔni bɛ CPI bolo min na o de ye k'a fɔ ko a sen bɛ Mali dɔnnibagabaw minnu silamɛ dɔnnibagabaw minnu kaburu tun bɛ Tombouctou ni olu kɔni karila fɛn waati jihadistes ka nord minɛli waati kɔrɔnfɛla minɛli waati n'o kɛra 2012 ko a kɔni nɔ bɛ o la o kɔni o hukumu kɔnɔna na a kɔni a jugement daminɛna kunu kunu o jugement kɛyɔrɔ la o kɔni Al-Faki kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn o fɛn kɔni n'a fɔra ko ale ye o kɛ o kadiri kɔnɔna na kɔni ale kɔni sɔnn'a ma wa ko ale kɔni nimisaniba de don bi na o ko ninnu bɛɛ kɛli la wa k'ale kɔni bɛ yafa deli maliyɛn bɛɛ fɛ ale ka o walew la ni olu walew kɛra sababu ye ka se ka lawajaba lase nin fɛn ninnu ma ni o ye mɔgɔw ka kaburu ye ninnu ye o kɔni kadiri kelen kɔnɔna na Fatou Bensouda n'ale ye procureur ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin fɛn ninnu kɔni min ye kaburu kari ni fɛn o fɛn so ni fɛn kɔrɔw ni fɛn o fɛn n'a ye fɛn kɔrɔw don jamanadenw yɔrɔ diɲɛ fan o fan k'ale kɔni b'a a mɔgɔw nɔ minɛ n'u ye tiɲɛni kɛ ka se o fɛn ninnu ma ale b'a nɔ minɛ wa fɛnɛ i n'a fɔ k'ulu ye fagali de kɛ o fagali ko kuma kelen in na minnu ye association des droits de l'homme minnu bɛ mɔgɔw ka droits de défend olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nin ko in diyar'u ye kosɛbɛ min y'a jira k'a fɔ ko min ye ka jihadiste minɛ k'a nɔ minɛ mais k'olu kɔni b'a jira k'a fɔ ko hali bi ko CPI ka baara kɛ walasa mɔgɔ ni e de ye kojugu kɛ a kɛra o tiɲɛni ninnu ye a kɛra fagali ye n'a kɛra fɛn wɛrɛ fɛn o fɛn ko o fana ka nɔ minɛ i n'a fɔ ni nɔ minɛna cogoya min na ko nin ka kɛ baara daminɛ a kana kɛ baara laban ye o kɔni o mana bɔ yen an b'a jira k'a fɔ ko France Media n'o ye France 24 ni RFI ye olu kɔni a jira communiqué dɔ la k'a fɔ ko olu ka mɔgɔ min bɛ yan n'o ye u ka correspondant ye n'o tɔgɔ ye ko Anthony Fouchard ko dɔgɔkun tɛmɛnen Arasbaji ka manifestation ba min kɛra Arasbaji ka minɛni ko la fo saya bɔra a ko la o kɔni o hukumu kɔnɔna na ko finitigi fila kɔni tun ye u ka marifa ɲɛsin ale kɔni ma ko o kɔni na k'u ye grenade filiw ani kisɛw cira ko nka ko ale kɔni ma fɛn sɔrɔ ko fɛn ma ale kɔni sɔrɔ o kɔni u y'o jira communiqué kɔnɔ France 24 ni RFI y'o jira communiqué kɔnɔ communiqué kɔnɔ u y'a jira ko olu kɔni bɛ Mali faamaw wele k'u ka ko bɛɛ kɛ walasa nin ko ninnu ko segin kana k'a kan wa fɛnɛ ko ni ko in kɛra cogoya min na ko ka o ɲɛ ka se ka dɔn o kun kelen kɔnɔna na Mali ɲɛmaaw fɛnɛ ye communiqué bɔ communiqué min kɔnɔ minnu fɛnɛ b'a jira k'a fɔ ko nin kuma ninnu bɛɛ kɔni ko o kɔni k'ulu ye a ye nka k'ulu kabara kosɛbɛ ka d'a kan k'ulu kɔni ma se k'a dɔn cogo min na ko nin communiqué in sera ka kɛ k'a sɔrɔ olu kɔni ye Anthony Fouchard n'o ye u ka correspondant kelen ye k'ulu y'o lamɛn kosɛbɛ waati min na k'a tun ye ser'u ma k'a f'u ye ko nin ko ninnu wale ninnu y'a sɔrɔ k'ulu kɔni tun y'a ɲininka wa k'a tun y'a f'ulu ye ko marifa min tun ye kisɛ min tun ɲɛsin ale ma ko o tun ye Kalachnikov ye n'o ye marifa janba dɔ ye min ye mɔgɔ faga marifa ye Mali ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko o ye mɔgɔ faga marifa ninnu k'ulu to kɔni kɛ ka manifestation kɔni encadré k'ulu kɔni bɛ marifa mun utiliser k'o ye gazi ci marifa ye ko donc k'ulu tɛ se ka d'a la cogo si la ko nin sera ka kɛ cogoya min na wa communiqué in fɛnɛ sera ka fɔ cogoya min na ko ka d'a kan fɛnɛ ko olu y'a lamɛn u ye Anthony Fouchard lamɛn waati min na k'a tun y'a fɔ fɛnɛ ko marifa in ko o de y'a ɲɛsin ale ma ko o marifa tigiw ninnu tun bɛ 50 mètres de ko ni o bɛ 50 mètres k'olu kɔni bɛ se ka jira k'a fɔ ko 50 mètres kɔni bɛ mɔgɔ ni marifatigi mun cɛ ko a ka gɛlɛn k'o tigi k'i jɛ kɔni ni a tigi y'a ɲini k'i faga yɛrɛ la kɔni ninnu kɔni France 24 ni RFI ale ni Mali gouvernement kɔni ma sɔn olu ka kuma ninnu kɔni ma kɛ kelen ye Mali gouvernement kɔni y'a jira a ka kuma la k'olu kɔni na ko bɛɛ kɛ walasa ka se k'a dɔn ko nin ko in ko min ye nin ko ninnu kɛ wa k'olu kɔni b'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ma nin kuma in kɔni faamu ka bɔ RFI ni France 24 yɔrɔ k'olu kɔni t'a dɔn ko u ye nin kɛ kun kama ka nin kuma ninnu fɔ ko k'a jira k'a fɔ ko kuma fɛn o fɛn b'a kɔnɔ k'olu ma sɔn a ma wa k'a si tɛ tiɲɛ ye wa ko nin ko in kɔni k'olu kɔni bolo ko nin ko in kun man ka se nin yɔrɔ la ko walasa ko k'a d'a kan ko Anthony Fouchard yɛrɛ ko tun ye kuma fɛn o fɛn fɔ k'a tun tilala ka segin a kɔ ka se k'a jira a y'a jira k'a fɔ ko ale ka kuma fɔlɔ ninnu k'olu ni ko
n'i y'a jateminɛ laban na ko a ma kɛ ten fiyewu k'olu kɔni kabara France 24 ni RFI ka nin communiqué in na Mali ɲɛmɔgɔ dɔ y'o fɔ an balimaw ni kibaruya fila de tun b'an bolo k'a lase aw ma an ni ce a ka kulomajɔ la